ka duwawu kɛ den ye ma n'a kɛra cɛ ye alakira sallallahu alaihi wasallam a ka sunna sɔrɔ ko a ye sagajigi 2 kantigɛ dɔw yɛrɛ b'a fɔ sagajigi 1 ka d'a kan a riwayaw ka ca Ibn Majah ani Abu Dawud kɔnɔna na sagajigi 1 cɛman sagajigi 1 musoman sagajigi 2 nga an bɛ cɛ min kɔni o ye Imam Mahdi alayhi salatu wassalam ni o ye bere min minɛ anw b'an sinsin o de ye koyi ma o ye cɛw kɛ sagajigi 2 ye hikma dɔ b'o kɔfɛ hali ni anw ma o dɔn walima hali n'anw m'o ɲɛɲini nga siga kɔni taara kɔni cɛ kɔni ka girin ni muso ye hali n'i taara n'u ye sugura ka t'u feere o kuma o 2ya o nafa ka bon ka tɛmɛ a 1ya kan filanan a bɛna kɛ sadakatu min ye n'i y'a kɛ 2 fana a tɛ tiɲɛ koyi mbadenw kuma musomanin ko k'o ta kɛ 1 ye nga n'i y'a faga k'i kana saga joli ta k'a mun den kunkolo la dɛ ka d'a kan an ka laadaw ka ca kojugu saga fagalen kɔfɛ den kunkolo dira a y'a ta kana la i kana mɔ a kunkolo la nga kunsigi ni o fana kan ka di ka bɛn ni tile 7 in dafa don de den bangedon kunsigi tɛ di a tile 3 kunsigi tɛ di tile 7 in don de kunsigi di don fana ye tuguni kuma o kunsigi mana di minnu bɛ kunsigi ni bara fara ɲɔgɔn kan an m'u lagosi an kan t'olu ma nga an ko Muhamadu nɔ na tuguni a y'a kɛ cogo di a n'a y'a fɔ cogo di den kunsigi i kana don dingɛ na fɔlɔ i kana fara bara in kan k'a kɛ sɛbɛnni ye fana i jɔ fɔlɔ ko i ka den de kunsigi pese n'a bɛnna garamu hakɛ min a tɛ caya o ayi a tɛ caya den ɲɛrɛnin kunsigi a cayara cogo cogo garamu 1 2 a tɛ tɛmɛ o kan kuma den i bɛ sɔrɔ ka o de saraka tu bɔ ni warikɛ o hakɛ den kunsigi kɛra garamu 2 ye kuma warikɛ garamu 2 bɛ bɛn joli ma o saraka den tɔgɔra sisan ka sɔrɔ ka kunsigi dɔ dugura kɔrɔ wɛrɛ tɛ o ra an bolo ni bonya ni sutura tɛ ka taa adamaden ma tuguni ne ba dɔn kuma saga min fana ni o bɛ faga ye a sogo dɔ ka kɛ bonyali fɛn ye labas ka dɔ di ka maakɔrɔw ma ka dɔ di ka dɔnnibagaw ma k'i teriw wele ka n'a dun walima ka dɔ labɔ du kɔnɔ a tobilen fana la baasi tɛ nin sira ne ba dɔn wa diyagoya fana tɛ ko ni den ma saga sɔrɔ a tile 7 ko a saga faga dɛ ayi hali ni bɔnsi bɔra k'a sɔrɔ i fa ma saga faga n'i ye se sɔrɔ i bɛ se k'i ka saga faga yɛrɛ dɛ i n'a fɔ an y'a mɛn an karamɔgɔw da k'a fɔ Imam Mahdi alayhi salatu wassalam a yɛrɛ den dɔ ka denkudi sera den tile 7 bɛnna sannadonya dɔ ma ale yɛrɛ y'a limanaw wele mais a bɛnna ni sannadonya min ye a y'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ ka tile 7 kelen wɛrɛ fara kan mun kosɔn u bɛna jɛ ka nisɔndiya in kɛ ɲɔgɔn fɛ ka ala barikadali kɛ ka bɛn ni ɲɔgɔn ye cogo min na ne badenw o ye den ka hakɛ wa an kana ɲinɛ fana k'a fɔ nin kɛnɛ kelen kan denkudi min ni an b'a kɛnɛ kan wale ɲuman dɔɔnin don ka taa muso fana ma n badenw bonya masegi don ka taa muso fana ma o kuma kutuba min bɛ kɛ alimami fɛ e kan k'i hakili to ni lahala ninnu na ka muso ka wale ɲuman lase a ma k'a ka bonya lase a ma hali n'a y'a sɔrɔ cɛw de ye wazulukɛlaw ye an kɔni kɛlen bɛ ka ko in bɛɛ da don an yɛrɛ da a n'a arabukan fɔ fana denfa t'a dɔn min fɔra teriw t'a dɔn min fɔra an kɔni bɛna bɛɛ ŋanaŋana ka tɛmɛ n'an sen fila fo an ka segin an kɔ de ne badenw dɔnnibaw ka segin de an bɛ kan min mɛn dɛ ka diinɛ lase ni o ye mun kosɔn mɔgɔw ta kana kɛ san 100 faligɛn an tɛ falikan mɛn an tɛ foyi mɛn san bayiri ka diinɛ b'anw fɛ Mali kɔnɔ mais hali sisan diinɛ yɔrɔnin dɔw bɛ yen nɔ anw t'a ɲɛdɔn mun don an y'a dan an yɛrɛ de ma an y'a kɛ an yɛrɛ de nagakɔrɔla ye k'a sɔrɔ ninnu ye forobafɛnw de ye bɛɛ lajɛlen dama ka kan na ne badenw nare takbir Allahu akbar nare takbir Allahu akbar Hazrat Muhammad Mustafa Hazrat Muhammad Mustafa Ghulam Ahmad ki Hazrat Khalifatul Masih al-Khamis zindabad Jalsa Salana Mali zindabad nare takbir yando wati ngoni a kungurulen b'an bolo cogo dɔ la an b'a tuntun ɲɔgɔn fɛ ka taa an bɛ denkudi tigɛ nin yɔrɔ in na k'a sɔrɔ a diya ma ban k'a sɔrɔ fɔta dɔw bɛ kɔfɛ nka waati nɔfɛ ko don k'an teliya ka na waati laban nɔfɛ o ye ko bɛɛ banna muso furula o diyara an ye ala ye den fana d'a ma o fana diyara an ye min ma diya an ye ko an nana laban ni o de sa ala ye saya fana d'a ma tuguni o kɔni an t'o kelen fɛ fiyewu madenw an bɛna kuncɛ n'o de an tɛ min fɛ o de y'a hɛrɛ yɔrɔ ye
kada ka no make ye nyuma min ke itaso ede yi ka kunyon ke ko ka ken islamia ka hake mungo so ka baraji soro e ku ite samuna o baraji bitamisa fi ka sare sunu itaide ko yi korontuguni de ngodi soro mbenden ketan o e ku ite satuguni abaraji bitami mbado atinya fanga sade kuma koyi ko nan sara kwa bi ke tugudi Allahu akbar ala kana cheje amano ngoi amano fio tiendo saya ye furubai ina falaka sallallahu alaihi wasallam ayre anene tugo bera anyi bolokan ajugo bolokan adeun alimana masunyana mo aye saya tugo be ngambe tuwale de ko saya amba celebrate chugodi ama alanyana maya chugodi ka beni dinai madon na ko ni fara kwa bana ko mana kinsa ngo ban wono fe ko wallahi na bana fen be ango bano gele min bawche juge ba min be no abe jiji ga dama de be ga tono kuma o saya in ketugo anganga o fana nyini ka beni islamai no talla daw ka ta ko jugo Allahu akbar jamana in gabu ala daw ka ta ngambe de ka jianga la dako kada kan anwo ala kire ne kadanye katima an yuruba kunga katima mbe makau kuma mbe makau ka la da an jinya ko ne bado wa fota ni an nyofo na ma be ala kire ka fota ma an go fana bla an ala kire tenta kada ka ubsaka ke ne ka fili kuma laka sallallahu alaihi wasallam sayawati ayebe bonye ina fo qur'ana ya fo adama dini ga bonye ala kira ya sigi bela jelema islam ni sayaka kuma neni muna hal sisa on be ningela yake mba fika munfo an Allah da do fatuli wati nyeji bebo furatara ala era denga Ibrahim afatura dumina anyeji jiginaw abide ndara kaburu kono wati na anyeji jigina nga ko ni hina de kata deima mamina ba fa law asha Ibrahim la kana siddiqan nabiy awati anyeji jigina nga ka woyi wai atama koyi nko tiena nyechi na atama koyi kwango de dabla faturi wati nga nyeji kabo la ne badon adama de ni hina bira ma do ka sayara jeji do biji okuma onyeji bote bashi nga kuleli bambalini ode bashi shuno fe la do ka ta ko jungu anya ye do be Muhammad sallallahu alaihi wasallam atoko shenani sebe kaburu den kono subna daka o nantu imam maliki ambo nyinga ngama imam maliki ama hanafi fanay ambe nan ne anga don ba minunye anyu lu nyinga ulu ya jira ka fo sufiya kono ba fora adamadini re tonjugora abe na fo ni adamadini jodoro ye Muhammadu jo kuma togo in seben kuyoye o kuma kanundo ani hina nyini do kata bamba toma kuma sona ngatela ka fo ko ne haramu ye ayanda de no nga mbadum fatul yesu turaide nyada maden fatura bamba to ko bako ayato anga nyini janaba ko likele ndron shu ko ka saniya ika janaba ko ara bana to ikana langulumbo daro ni nurul absar ko nalage rakra sallallahu alaihi wasallam afatule sayyidina ali ubina alakra shu wati mina ko alaya me alakra da afo mo nyamana dale langunoka iti yeli kay nyena tuguni fokata sal kiyama jodum o kuma mabo sayyidina ali kono kuma alakra shu ko wakati ale hakle jigna fen folo mina o yoy kada kale tume shu ko kenaka kuma ne badon o bonya kele an Allah sai ka tanga bamba to bela jilma faturi manake abi adama den soro lawra shab bela jilna absegi soro la halabera kuma diun muso aw kana nyugu kana ta mashi wele kana joyi fa kuna ko nan fa ko subhanallah ibesranya muna idun farayira kan iki cheko ay fini da chama cheko akana langulum babo kana kan nga janaba min ni jole mboko na le fana jole tumbako ne badon o janaba ko kele doro ne bi karatu ni janaba tuga wara shite bara wara minun kan ake kasangeli watu
abisro ka wulu tubara wati ale bale na ba faga kurungurun chugo dora kuma janaza o seli wati alaka sallallahu alaihi wasallam ako nimmi ya soro kada kan janaza seli bisa ke ka soro an chama bi yoro dora nga bet se ka wuli kana ka bo yoro do koro ma fardul kifaya do jama do bisa kan na seli abibe nga bodo kwa nga sunna konno nimmi ya soro ki balmange bana ba tofu wa kasila janaza ka tuga shufa na ko kata abla daro labana ne bado okuma o kejugo fan nabi afo konyon ni an nga janaza kene fembu ni nyogon cewa ika fatuli manake mo ba mana se ka sobi ma fi fem folo min bi kamana ko malo min besa ani mi shiga soro ka fa subhanallah do ka lada nyine ambora dugu dowra fatuli manake o be shu ko ni jimi o be shu go ji to ke ka muso min ba ko fe ko ka soro ko sigi filiara ado nyeni nyingali menda bali bana folo ne ta don ni mi ketugo mina e mi maraga shuko e no golle no ka bang shuko jira ni klala fikata safna du itegara o mi mbolo mado shuko jira abo jika go ko folo ka to sigi ni la dawe mi tebe anogole anga dabla kuma filia fana sigliye muso ma wajibi de tiya ka fatuli ko fe kalu nana ne kletan ganya yituguni do ba ke klebinani lebina mana dafa muso borona yere ye waru fana klana fembe klana bado ne shida salama kan yini fe akana shumara ay tiliani shuyi wala kira kasuma tudi na kira mo nyumanye abaka hera de makara na kira mo juguye ay jugmay fana bo awbulo abana makalo nani ni kletan o ye muso de ma wajibe ni muso saracha to sigide ne bado wati kurun kama ambe kuma tigani yorena kafu wele dakata anga nyamo bela jelema ambe jamana min kono ka do ke aye mun ko son bakisi basigi ani bembido anga jamana kono cugumina ani ahmada chama fana beno ambora kuto anko uma saka ni kenen soro mali fanchama una go beso golembe anna radio sirawka ambe foli tagala se ubela jelema kanga kuma kuncheni wadakuna we wassalamu alaikum ورحمة الله تعالى وبركاته. نعرة تكبير نعرة تكبير محمد المصطفى محمد المصطفى خلافة أحمدية نعرة تكبير. الحمد لله أمل مكة كاردا كرنيا كوفة إن شاء الله أمي أمل مكة يعني مباركنيا الأستاذ عبد الكريم اسم الله عبد القادر التراوري على كانا كلا نونغلي دو تمسيسا أندلو كرو إن شاء الله تعالى الأستاذ عبد الكريم عبد القادر التراوري. السلام عليكم ورحمة الله. أمنا دونغلي من دا إمام مهدي عليه السلام أكا دونغلي سبنين دول. ووالله إني مؤمن ومحبه أأنت علينا باب ذي المجد تغلقي. ووالله إني مؤمن ومحبه أأنت علينا باب ذي المجد تغلقي. أتذكرني كالمفسدين محقرا تقول فقير مفلس بل كمدحقي. أتفخر يا مسكين من قلة نهى بمال وأولاد وجاه ونستق. وما الفخر إلا بالتقى وبالهدى ولا مال في الدنيا كقلب يتقي. على رأس 100 بعث رجل مجدد حديث صحيح لا كقول ملفق. نعرة تكبير محمد المصطفى نعرة تكبير. وما أنا إلا منذر عند فتنة وقد جئت من ربي كراع معفق.
فمن يأتني صدقا كعطشان ساعيا يجد كاهلي هذا ذلولا لمستقيم وأعطيت من حبي قميص خلافة قميص رسول الله أبيض أمهقي وأعطيت من حبي قميص خلافة قميص رسول الله أبيض أمهقي وأعطيت علم الفتح علم محمد وأعطيت شيفا جز أصل التخلق وأعطيت علم الفتح علم محمد وأعطيت سيفا جز أصل التخلق نرى تكبير نرى تكبير أحمدية أحمدية نرى تكبير فتلك علامات على صدق دعوتي فإن كنت تطلبها ففتش وعمقي فتلك علامات على صدق دعوتي فإن كنت تطلبها ففتش وعمقي ووالله إني مؤمن ومحبه أنت علينا باب ذي المجد تغلقي الحمد لله أمبركا دكريا منو فسيسا أمنا وبمنا Imam Mahdi alayhi salam aba fo ni dakura nuna akome ngale alala ne ye mumini de wa ne ye mumini kanuba ye yala e de bina se masa no ye ala ye e bina o de ka datugu anw ɲɛ wa ka anw bɔ muminiya la wa o kuma na e bi ne kofɔ k'an kɛ tiɲɛnikɛla ye lagosi sira fɛ i b'a fɔ ko n ye fantan ye n ye bololankolon ye ko bɛɛ bannen don na n fililen don yala e bi waso ala ni hakili dɔgɔya fɛ o kuma na e bi waso ni nafolo den caman sɔrɔ caman ani patɔrɔnya baarakɛden tigiya caman de ye wa baaraden caman tigiya de ye wa ko wa waso kan ka kɛ ni fɛn min ye o ye ala ɲɛsiranɲɛ ani kana de ye koyi wa nafolo tɛ diɲɛ na min bi ala ɲɛsiranɲɛ nafolo bɔ i k'a dɔn k'a fɔ san kɛmɛ kɛmɛ min ni ne b'o kɔnɔna la o kunna ne nana k'an kɛ diinɛ kurakurayaba ye wa o dakuruɲɛ in o ye hadisa kɛnɛma de ye kuma dilanlen tɛ dɛ alakira de y'a fɔ k'ale bɛna ka bɛn o waati ma o kuma na o ye hadisa jɛlen de ye ne ka kuma dilanlen t'o ye o kuma ne tɛ dɔwɛrɛ ye ne ye sɔnsiralikɛla de ye min nana fitina waati la wa ne nana ka bɔ n damamayɔrɔ la i n'a fɔ bakangɛnna min n'a bɛ baganw nɔfɛ a bɛ u bali u kana taa don waliforow la o kumana ni maa min nana ne ma sa i n'a fɔ i minɔkɔbaatɔ i nana ne ma i ji ɲinina don i bɛna sɔrɔ ne fana majiginen don n sulilen don n kɔ birilen don ni ji ye majigi bɛɛ lajɛlen la k'aw d'i ma dɛ ni mi i ji ɲinina don kɔni wa i k'a dɔn dili kɛra ne ma ka bɔ ne kanuba in yɔrɔ la n'o ye ala ye khalifaya duloki o dira ne ma dɛ n'o ye alakira sallallahu alaihi wasallam o ka duloki ye min jɛlen don pas wa dayɛlɛli sesɔrɔ o darapo o dira ne ma dɛ n'o ye alakira ka darapo ye wa bamuru dira ne ma min kɔni bɛ nkalontigɛ yɛrɛ dili a b'o tigɛ o kuma na n ye ninnu minnu fɔ ninnu ye taamasiyɛn damadɔw ye ne ka weleda a tiɲɛtigɛli la o kuma na n'i ye tiɲɛ ɲinibaa ye na i kana sɛgɛsɛgɛli kɛ ninnu na bani salamu alaikum warahmatullah نرى تكبير نرى تكبير غلام أحمر کی نرى تكبير ni kala
dongeng ko fe insyaallah taala amal maka ani ambarakanya Ustaz Said Traore ale kanga wala nami wala anye sisa o ye khalifaya ale bi sobiye ka alabatu sabati du kulokoka apa amanya ni Said Traore fe akana ada dola bismillah. Nare takbir. Nare takbir. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. Alhamdulillah, kami Allah Subhanahu wa taala tanu kabar kadaka ayenne ani au laje kabe bima ni kenai o konna na ya ni o jalsa salana o konna na ola amichira kafago adamade manga iten turu bunya kama kanu kama foi kelenye fana kela Allah Subhanahu wa taala kelempe o amikla kashira ko kura Muhammad sallallahu alaihi wasallam oye akajon anaka chide kakishi annema ani barka ka o chama nyini ka bo masain fe ka o ke Muhammad sallallahu alaihi wasallam omi ni okorai ka ira ka fo ala e ka hine auna Muhammad sallallahu alaihi wasallam o kanu kama Muhammad sallallahu alaihi wasallam ale min kera sababu ye aunye aun tesega ala soro fanga tu Muhammad mi ko sallallahu alaihi wasallam ni Allah subhanahu wa ta'ala reba yira ka fo in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah koni mami ni kibene ala fe Muhammad afu nyana de go fu ka tugune Muhammad ko no kera dum ibe gane ala fe o doronwa ayi wa koni re ala be ke ife yuhibbukumullah koni re be ke ne re ala be ke ife wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim wakati daumane abikla ka yafa ka jurumu fana bela jelema paka don afa ala yafa masado hina masado o kofe ame folike ka nyeshi delegation mi ni obora jamana werola kase anfe malikono ya ani anga nyema amir ni oye Zafarbat sahib ani mami ni ofana siglendo anye koro
n'o bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ ni o ye a ka danga ye a tɔgɔ Umaru Ma Sahib ani aw minnu fana bɔra dugusenw fɛ Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na ka fara n yɛrɛ fana baarakɛɲɔgɔn kan n bɛ foli kɛ ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma ka bɛɛ lajɛlen fo ni dakuruɲa sanuman ye min ni o ye silamɛya folikan ye ni o ye badenya ani kisi ani nɛɛma o folikan ye ni o de assalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu. O kɔfɛ thème min ni o dira ne ma bi ka bɛn jalisa tile filanan ma ni o de ye ko khalifaya o min ye bato ala bato o sabatili sira. N'i ye nin dakuruɲa ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ kumaden belebele fila bɛ nin kɔnɔ min ni a fɔra o ka walanwalan a walanwalali ka jan kosɛbɛ kosɛbɛ ni o ye khalifaya ani bato yɛrɛ ye. Nka o la yan'an ka taa yɔrɔ jan n ye aya min kalan o bɛ bɔ suratu nuru kɔnɔna na a aya 55 kuranɛ dɔw la 56. Ala subhanahu wa ta'ala a bɛ layidu ta silamɛw ye silamɛ jɔnw ko don ko minnu limaniyara aw la wadallahu lezina amanu minkum o b'a yira k'a fɔ ko jaa bɛɛ tɛ koyi nka jɔnw ko don ko minnu limaniyara aw cɛla ka tila ka baara ɲuman kɛ n'o ye ala ɲɛfa dun o baara ani o limaniya donc o bɛ suma min ni o ka di ala subhanahu wa ta'ala yɛrɛ ye sinon a tun b'a kɛ bɛɛ lajɛlen ye o nka a m'o kɛ dɛ nka a ye layidu in fana ta mun kama khalifaya yɛrɛ o nafa ɲɛmaaya o yɛrɛ nafa ka bon ala yɔrɔ ka se degré min na donc o kama a ye layidu ta sabu ala subhanahu wa ta'ala kelen don donc o kelenya in a bi o jɔrɔ a t'a fɛ ale ni foyi ka jɛ fɛn wɛrɛ la donc o kelenya in makaratɔ a ye layidu de ta ko a bɛna khalifaya sabati minnu cɛra minnu limaniyara donc ka baara ɲuman ka o tugu o la donc o tɔgɔ a ye a tɔgɔ o layidu kan ta minnu bolo donc ko a bɛna o kalifaya a b'a sabati u cɛla i n'a fɔ a y'a sabati manton tɛmɛnenw a y'a sabati olu cɛla ka kɔn cogoya min na wala yumakinanna lahum dinahum allazi irtada lahum ko a bi u sabati u ka diinɛ na diinɛ min ale yɛrɛ ala jɛnna n'a ye ka a sinsin walima ka a sugandi u ye donc k'a b'u sinsin o la wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna n'a nana ye sa i bɛ sina k'a ye ko a bi u ka siranɲɛw u ka tɔɔrɔw k'a b'o falen u ye hakilisigi la donc an bɛ jɔ ye i b'a ye k'a fɔ ala subhanahu wa ta'ala fɔlɔ a ye nabi ɲumanw a ye olu k'a ka nɔnɔbila ye sabu n'an ye a tɔgɔ bakara ta k'a lajɛ ala subhanahu wa ta'ala a b'a fɔ malakaw ye adama kun kan a kɛ waati ka adama dan ka na dugukolo kan a b'a fɔ wa iz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa ko tuma min na i dama ala a ko malakaw ma ko ne b'a fɛ ka khalifa dilan dugukolo kɔ kan donc adama ale kɛra khalifa ye dugukolo kɔ kan wa ala subhanahu wa ta'ala ka nabi ɲuman don nabi ɲumanw bɛna fɛn jumɛn kɛ o de ye ka na adamadenw ka ala subhanahu wa ta'ala kanu a bato cogo ɲuman a ka dakuruɲɛw ka o don adamadenw dusukun na donc ka o taasira ka o yira o la ka o d'u kɔrɔ donc olu ye ala subhanahu wa ta'ala ka khalifa fɔlɔfɔlɔw de ye o kama a bɛ tila k'a fɔ tugun suratu sadi kɔnɔna na a aya 27 a b'a fɔ dawuda fana ma ya dawud inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum bayna an-nasi bil haqq a ko dawuda ko ne ye kɛ kalifa ye dugukolo kan i ka kiiri tigɛ adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ tiɲɛ kan donc adama a y'o kɛ kalifa ye ka tila k'a fɔ dawuda fana ma tugun k'a y'o kɛ kalifa ye donc o bɛ fɛn jumɛn yira n na o b'a yira k'a fɔ ala ka nabi ɲumanw olu de ye nɔnɔbilaw ye ala yɛrɛ ka représentant dugukolo kɔ kan yan o kama n'an ye dakuruɲa khalifa yɛrɛ ta k'a lajɛ
i b'a ye k'a fɔ a kɔrɔ ko nɔnɔbila n'o ye kilafaya ye nga maa min ni o bɛ na baara in lawaleya n'a bɛ f'o ma ko khalifa donc o ye maa min bɛ na khalifaya in dɛ o ye dakurunya ye maa min bɛ na o waleya a bɛ f'o de ma ko khalifa o kama n'a nana diinɛ bunakun kan o de ye donc sisan maa minnu bɛ na nabi ɲuman kɔfɛ sabu ala subhanahu wa ta'ala a bɛ nabi ɲumanw ci ni fɛn dɔ ye i n'a fɔ n y'o fɔ cogo min ka na ala kelebanciya ka o don adamadenw dusukun na ka maaw yɛrɛ kolon ka bɛn ala subhanahu wa ta'ala ka dakurunyaw ani ala subhanahu wa ta'ala sago donc o da a n'o bɔ da ka maaw kolon ka don o fɛ madama nabi ɲuman ka baara kɛra o ye ala subhanahu wa ta'ala a don o nabi ɲumanw k'ale m'u kɛ farikolotigiw ye minnu bɛ duumɛ badabada anw cɛla donc ja anw bɛ fatu cogo min nabi ɲumanw fana bɛ fatu ten u nana ci min kama yala ni u fatura o ye baara in bannen ye pewu pewu wa walima a bɛ senna hali bi donc ni nabi ɲuman fatura ayi baara tɛ jɔ donc baara bɛ continuer donc o baara bɛ continuer maa min bolo kɔnɔ donc o tigilamaw a bɛ fɔ olu fana ma ko khalifaw o kama ni nabi ɲuman ye a ka baara daminɛ dugukolo kɔ kan i b'a ye k'a fɔ jugu bɛ caya maa wɔɔrɔ bɛ wuli k'u bɛ ŋɔra da la k'a fɔ ala ka kelebanciya ko nabi ɲuman bɛ na ka na o de don adamadenw dusukun na mɔgɔw ka taama ni o ye ka da ni o ye ka wuli ni o ye i b'a sɔrɔ maa wɔɔrɔ fana bɛ wuli minnu bɛ o juguya la u b'a fɛ ka nabi ɲuman ka baara in k'a can bolo o kama ala subhanahu wa ta'ala a ko kataballahu laglibanna ana wa rusuli a ko Zindabad. Zindabad. Allahu Akbar. Ola Allah subhanahu wa ta'ala aku ale n'a ka nabi ɲumanw ko se ye olu ta ye donc jugu minnu n'u bɛ wuli ka nabi ɲuman ka a tɔgɔ ka bila a ka baara la ko f'u k'a ka baara can bolo ni nabi ɲuman fatura dun donc a y'a yira k'a fɔ baara a bɛ taa ɲɛ donc baara bɛ taa ɲɛ cogo jumɛn na i b'a ye k'a fɔ nabi ɲuman kɔfɛ jugu olu bɛna nisɔndiya u bɛ nisɔndiya sɔrɔ u bɛ sɔmi dɔ sɔrɔ u yɛrɛ la k'a yira k'a fɔ nabi ɲuman fatura donc anw ka laɲini o sabatila donc u bɛ kɔntan ni o ye u bɛ ŋɔra da a tɔgɔ silamɛ tɔw la sisan walima limanajɔn tɔw la donc olu yɛrɛ bolo nabi ɲuman ka baara banna donc minnu b'a kɔfɛ olu fana fanga banna u bɛ nisɔndiya ni o ye u bɛ kuma cɛjugu caman fɔ ka da o kan donc o waati kelen na fana i b'a sɔrɔ maa minnu fana ye limanajɔn ye kira kɔfɛ siranɲɛ fana bɛ olu la u caman bɛ u bɛ siran ko tellement siranɲɛ barika ka bon fɔ dɔw yɛrɛ bɛ segin kɔ ka bɔ diinɛ na o kama imam Mahdi alayhi salatu wasalam n'i ye wasiya kɔnɔna ta k'a lajɛ a b'a yira k'a fɔ ko o siranɲɛ n'a barika bonyana a tɔgɔ muminuw kan k'i b'a ye k'a fɔ dɔw yɛrɛ bɛ bɔ diinɛ na a ye o misaliya fila ta a misaliya fɔlɔ o ye a tɔgɔ Musa ka waati ye ko tuma min na Musa ni a bɛ ka bɔ Egypte a bɛ ka taa Madiane ala nana saya cun Musa kan Musa fatura waati min na a nɔfɛmaw ko u ye siranɲɛ sugu bɛɛ lajɛlen sɔrɔ a misaliya filanan o ye Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam tuma min na ale fatura ni juguw kɔntana juguw yɛrɛ bolo ko ayi ko a nana ni fɛn min ye ko silamɛya ko nin y'o bannen ye pewu pewu sabu olu ɲɛ tɛ maa si la a nɔfɛ ko min bɛ se k'a senna n'o ta o kama silamɛw fana sahabaw yɛrɛ cɛla olu ye siranɲɛ bɛɛ lajɛlen sɔrɔ dɔw seginn'u kɔ ka bɔ diinɛ na sahaba minnu yɛrɛ ye sahaba kologɛlɛnw ye minnu cɛsirilen kun don alakira nɔfɛ sallallahu alaihi wa sallam n'a ko min u b'a kɛ o sahaba ninnu caman bɛ yen tellement siranɲɛ fɛ o ma se ka dayɔrɔ sɔrɔ fali la o kama Umar radiyallahu anhu ale ye bamuru ta k'i jɔ a ko cɛ o cɛ ko n'i ko Muhammadu fatura a ko n b'o kunkolo tigɛ ka bɔ kan da la sahabaw sirannen tora non u bɛ ka yɛrɛ u bɛ ka siran u ja wulibatɔ don o yɔrɔ la Abubakar radiyallahu anhu ale nana a donna ka kira su lajɛ sallallahu alaihi wa sallam a bɔra k'i jɔ a ko n'a y'a sɔrɔ ni maa min bɛ ka ala de bato i k'a dɔn k'a fɔ ala kunu ala bi wa ala sini ale bɛ ɲɛnama ye ale tɛ fatu fiyewu fiyewu nka Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam ko n'i kuma ka Muhammadu de bato
ako Muhammadu kɛra su ye dɛ a fatura ala y'a ni minɛ o kama a ye dakurunya min fɔ ka bɔ kuranɛ kɔnɔ o de ye ko wa ma muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutlan qalabtum ala akabikum wa man yanqalibu ala akibaihi falan yadurra allaha shay'a ako muhammadu make dore fona kɛra ala subhanahu wa ta'ala ka ciden wa ciden fɛn o fɛn n'o nana ka kɔnce ɲɛ k'a bɛɛ lajɛlen fatura yala ni muhammadu fatura i n'a fɔ nabi ɲuman tɔw fatura cogo min walima a sababu bɔra maa wɛrɛ la n'o ye fagali yala a bɛ se ka kɔ ka bɔ diinɛ na wa donc abubakar radiyallahu anhu a ye nin kɛ ka sahabaw ka o dusu da nka aya min ni o de ye ka yira k'a fɔ wala yubadilannahum min ba'di khalfihim amna donc o de ye ko o jawuli o siranɲɛ min ni a bɛ limaniya jɔnw na o waati la ko ala yɛrɛ bɛna o kɔ falen hakilisigi la o hakilisigi ye jumɛn ye imam adi alayhi salatu wasalam a y'a yira k'a fɔ ko fanga fila de bɛ ala subhanahu wa ta'ala bolo a bɛ min manifester a ka dugukolo kɔ kan a fɔlɔ k'a b'o d'a ka nabi ɲumanw ma a filanan o de ye nabi ɲuman taalen kɔfɛ donc min bɛ na n'o ye khalifa ye donc o khalifa dɛ ko ala bi a ka fanga filanan n'o ye kudratu saniya ye donc a bɛ o fɛn sɛ o waati de la donc o la sisan abubakar ale ka nani o kɛra manifestation n'o ye ala subhanahu wa ta'ala ka fanga filanan o fana fɛn sɛ waati ye dugukolo kɔ kan o la dakurunya min ka yira k'a fɔ ala bi u ka a tɔgɔ siranɲɛw ka o kɔ falen hakilisigi la nin y'a dɔ ye o la imam mahdi alayhi salatu wasalam a y'a yira k'a fɔ wa ko ale yɛrɛ mahadi ale kɔfɛ k'ale b'a dɔn o bɛna siran kosɛbɛ nka ala ye layidu min d'ale ma fana ni o ye k'a yira k'a fɔ ala yɛrɛ bolo de ye yirisun in turu uskuru ni'mati k'i miiri to ne ka hinɛ na dɛ garastu laka biyadi rahmati wa kudrati ko ne yɛrɛ bolo ye fɛn min yiri turu e ye n'o ye jamatu ye ko ne y'a turu ni bolo fila ye wa n y'a turu ni n ka hinɛ ye wa n y'a turu ni n ka fanga ani n ka latigɛ bɛɛ lajɛlen fana ye a y'a hakili to a la ka yira k'a fɔ jugu tɛna se fiyewu donc o tuma na siranɲɛ min ni a bɛna aw la ko ala ka fanga filanan in aw tɛna ye ne tile la mais ni ne taara ne taalen kɔfɛ de aw bɛna fanga filanan in ye o fanga filanan in ye jumɛn ye o ye kalifaya de ye Allahu akbar zindaba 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 Allahu akbar donc o la imam adi alayhi salatu wasalam a ko n'ale taara ko aw ka to seli la a ye to duwawu bɛɛ lajɛlen na ko aw kana siran a y'a hakili sigi wa ala bɛna n'a ka fanga filanan ye n'o ye hakili sigi ye ko a bɛna o d'a ma wa a fatulen ala ma sɔn ka jamatu in to ten fɔlɔ i n'a fɔ alakira sallallahu alaihi wasallam a fatulen ala ye abubakar di ka tila ka umar di ka usman di ka a tɔgɔ ali di ko n'ale fana taara ala ka fanga filanan min n'o ye kudratu saniya ye ko aw bɛna ye nka a t'a ye ale tile la n'ale taara de a bɛna ye wa imam adi fatulen jugu fana kun kɔntana u b'u yɛrɛ bolo nɔ k'u ye fanga bɛɛ lajɛlen sɔrɔ amadiya kan nka ala nana n'a ka na ye a nana ni ala ka fanga filanan yɛrɛ ye ni o ye ka na maaw dusukun salo u ka siranɲɛ fana kɔfɛ ka na o kɔfale a tɔgɔ hakilisigi la ni a tɔgɔ adirat hakim maulana nuruddin o sigilen ye ka kɛ kalifa fɔlɔ ye adirat mirza gulam ahmad kɔfɛ o la an bɛ segin ka na aya ma aya yɔrɔ min ni o b'a yira k'a fɔ yabudunani la yushrikuna bi shay'a o bɛ jumɛn fana ko fɔ o ye bato de ye donc n'a nana o fana aya ma o bɛ ala bato de ko fɔ o la ala subhanahu wa ta'ala a b'a fɔ an ye ka bɔ surat nahli kɔnɔna na aya 36 walakad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an ibudullaha wajtanibu taghut ko ala subhanahu wa ta'ala a ko anw bi cili kɛ jamakulu kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma nabi ɲumanw la o kɔrɔ an ye nabi ɲuman ci jamakulu kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma nka u ka nakun kɛra fɛn jumɛn ye ko de ko ka ala subhanahu wa ta'ala bato u bɛna fɛn maaw ye a ye ala bato k'u bali ka bɔ u bɛ ka fɛn minnu mina bato fɛn ye ka fara ala kan i n'a fɔ yirikurun farakurun bajiw
ani dangu o min n'o bɛ adamadenw bolo o bɛ k'u jigi d'a kan o bɛ ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ ka o tuuru a kɔrɔ o bɛ k'u kolonkola ye ko ka u bali ka bɔ nin bɛɛ lajɛlen ma ka jɔn bato Allah subhanahu wa ta'ala kelen pe o la amina Imam Mahdi alayhi salatu wasalam ni taara falsafa ta'lim islam ni o ye la philosophie de l'islam a b'a yira yen nɔ k'a fɔ ko adamaden danna kun jumɛn kama adamaden ni e dara kun jumɛn kama o yɔrɔ la a b'a walawala ka yira k'a fɔ ko maa caman u ye hakilina caman fɔ ka da u ka dɔnni ani faamuya taaɲɛ danya ko u ye kuma caman fɔ u yɛrɛ ka danni na ka kɛɲɛ ni o ye nka ko k'a sɔrɔ Allah subhanahu wa ta'ala ko ale de ye adamaden dan ko adamaden jɔyɔrɔ jumɛn b'i bolo diɲɛ kɔnɔ e ka jɔyɔrɔ ye Allah ye n dan ne ye danfɛn de ye donc ne tɛ dannikɛla ne ye danfɛn ye danfɛn e min danna yala e danna kun jumɛn kama e ka kan ka o ɲini i yɛrɛ ye wa donc ko u ye kun min ɲini u yɛrɛ la k'i b'a sɔrɔ o bɛɛ lajɛlen bɛ dan anw fɛ yan nɔ n'o bɛɛ ye diɲɛ ko ye k'i b'a sɔrɔ u ka laɲini kɛra jumɛn ye ko ka nafoloba ɲini ka jɔyɔrɔbaw sɔrɔ ka kalanbaw kɛ ka jɔyɔrɔbaw sɔrɔ ka tɔgɔbaw sɔrɔ ko ka jamabaw mara wa ko nin maaw farala ɲɔgɔn kan u ye fɛn min ɲini u ka danni kun na wa k'o kɛra nin ye a ko nka n'an ye nin ta nin bɛɛ lajɛlen bɛ da diɲɛ in kɔnɔna na yan nka ni a danna yen n'an danna o dɔrɔn ma ni an ma dɔ wɛrɛ fara a kan k'i b'a sɔrɔ e n'i ka nafoloba ɲini i n'i ka nafolobatigiya i n'i ka jamabatigiya i n'i ka kalanbatigiya ko a bɛ laban fɛn jumɛn na o b'i siri ka t'i da wa ko i nimisalen ni bɛ tɛna ka t'i da kaburu kɔnɔ ten nɔ e ye nafolo min kɛ e ye nafolo min ɲini ka baaraba in k'i ka nafoloba in ɲini a dɔrɔmɛ kelen tɛ t'i fɛ i nimisalen bɛ taa ka to yen i ye kalanba in min kɛ ka tɔgɔbaw sɔrɔ ka jɔyɔrɔbaw sɔrɔ nka n'i bɛ taa don min ko a kelen tɛ t'i fɛ e bɛ taa k'a bɛɛ lajɛlen to yen nka ko la Allah subhanahu wa ta'ala ale de ye danni masa ye donc ale ye adamaden dan donc ale ka kan ka adamaden danna kun min kama k'o f'a ɲɛna k'o kama Allah subhanahu wa ta'ala ko wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ko ne ma jinɛ ni adamaden da foyi wɛrɛ kama fo n'a kɛra ne Allah kelen pe batoli ye donc Imam Mahdi alayhi salatu wasalam a b'a yira k'a fɔ donc ko nin de ye adamaden jɔyɔrɔ ye e tɛ dɔwɛrɛ ye danfɛn jɔyɔrɔ min b'i bolo yan nɔ o ye tiɲɛ na Allah subhanahu wa ta'ala ye ne dan donc Allah min ye dan ale min ye danni masa ye ale de b'a dɔn n ye a da kun jumɛn kama ale ka kan k'o de fɔ wa Allah y'o fɔ a ka dakuruɲɛ sanuman na kuranɛ aya la min n'a b'a fɔ k'ale ma adamaden ni jinɛ da foyi kama fo n'a kɛra ale Allah kelen pe batoli ye donc adamaden ko anw ka kan ka nin de sɛgɛsɛgɛ k'a ɲini k'a dɔn donc n'an y'a dɔn an ka kan ka waleya a k'o kama n'i ye kuranɛ fan wɛrɛ ta Allah subhanahu wa ta'ala b'a fɔ cogoya jumɛn na o ye inna dina inda Allahi islam ko diinɛ Allah yɔrɔ ko silamɛya don ni diinɛ ye silamɛya ye silamɛya bɛ fɛn jumɛn ɲini adamaden fɛ baara la fɔli la kɛwale la o de ye ko fitratallahi lati fatara nasa alayha ko Allah subhanahu wa ta'ala a ka danni na ko a ye adamaden dan ni o lahala in ye o ye lahala jumɛn ye silamɛya ye lahala min ɲini adamaden fɛ kɛrɛnkɛrɛnna o ye lahala jumɛn ye o ye seli de ye Allah subhanahu wa ta'ala a ye silamɛya di anw ma silamɛya ka laɲini k'o tɛ se ka waleya foyi kelen kan fo n'a kɛra adamaden ye sabu k'a daminɛ adamaden senkɔnni kuma ka taa fɔ kunsigi Allah subhanahu wa ta'ala ye nin dan cogo min na senkɔnni kuma ka taa sen sabara la ka bɔ sen sabara la ka taa kunbere la ka bɔ kunbere la ka taa cɛkisɛ la ka na kan na bolo ani kunkolo bara ani fɛn minnu bɛ kunkolo la donc ko ka nin bɛɛ lajɛlen ton cogo min na ni i bɛ tɛna k'a ye ten nɔ kunkolo bɛ sanfɛ i b'i kuru ka tila k'i biri donc k'a fɔ ko Allahu akbar ko danfɛn si tɛ yen takbir Islam Ahmadiyya Islam Ahmadiyya Khilafat Ahmadiyya Nare takbir danfɛn si tɛ yen k'i b'a sɔrɔ silamɛya ka laɲini ni o ye seli ye k'a bɛ se ka waleya danfɛn min na ni adamaden tɛ k'o kama Ala ye adamaden da ka bɛn ni nin de ye a ye temara d'a ma ka kunbere d'a ma an ka biri an ka kunbere minɛ kɛ ka tila ka
sujudu dama an ka se ka biri cogo min ka taa ten da ka tila ka wuli ka sigi donc adamaden dara k'a sogolo ka bɛn o yɛrɛ de ma coyi ka bɛn ni silamɛya ka laɲini ye adamaden fɛ o tɛ se ka kɛ o tɛ se ka bɛn danfɛ foyi la a ko n'i ye misi ta k'a lajɛ yala misi can don a bɛ baara caman kɛ a bɛ jiw sama an b'a kɛ ka sɛnɛw kɛ nka a bɛ se ka ten turu wa seli min n'an bɛ ka kɛ n'a ɲininen don an fɛ yala misi bɛ se k'o kɛ wa ayi misi tɛ se k'o kɛ koyi nka a ye fɛn caman kɛ n'an ye fali ta yala fali bɛ se k'o kɛ wa an b'a siri wotoro la an bɛ doni don a la ka tila ka don k'an sigi tugun a bɛ baara sugu bɛɛ lajɛlen k'an ye nka n'a nana se alabato ma yala fali bɛ se k'o kɛ wa ayi donc jɔn bɛ se k'o kɛ o ye adamaden e danna ka bɛn ni o ye wa o de fana ɲininen don i fɛ i ka ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen na a ko o de kama adamaden yɛrɛ ka dan cogo donc o yɛrɛ bɛ kɛ ni o de ye a ko den o den alakira sallallahu alaihi wasallam ko ten ko den o den ni a bɛna diɲɛ kɔnɔ ko a bɛna o lahala in de kan o ye lahala jumɛn ye ten donc ten ye jumɛn ye ka na ten da dugu ma donc ko den bɛɛ lajɛlen bɛ bange ni o lahala ye nka ko den fa a n'a ba taalen ɲɛfɛ olu de bɛ se k'a kɛ a tɔgɔ diinɛ wɛrɛ ma ye min ye nasaraya walima yahudiyaya ko k'a sɔrɔ silamɛya laɲini min kɛ adamaden ye k'a yira k'a fɔ n'i nana diɲɛ kɔnɔ i ka kan ka nin de kɛ wa o ka kan ka kɛ i ka fɛn bɛɛ lajɛlen ye e ka laɲini i ka sabati o bɛɛ lajɛlen fana bɛ sɔrɔ o kɔnɔ wa ko den bɛɛ lajɛlen fana bɛna o de kɛ diɲɛ in kɔnɔ o la n'i ye bato yɛrɛ dakurunya ta k'a lajɛ bato kɔrɔ ko ka yɛrɛ bɛɛ di ala subhanahu wa taala ma o kama bato kɔnɔ fɛn jumɛn ka bon ni a bato bɛɛ lajɛlen ye o de ye seli ye sabu n'i ko ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadur rasulullah o ye dakurunya ye k'a fɔ tiɲɛna ala ye kelen muhammadu y'a ka jɔn ye a ka ciden donc o ye dakurunya ye nɛngu ka baara dusukun na nka fɛn jumɛn bɛ tɛna ka o dakurunya in waleya o de ye seli ye o kama silamɛya jɔsen duuru in na ni o ye a tɔgɔ ka seere ala ye kelen muhammadu y'a ka ciden ye n'o bɔra i ka seli ɔhɔn tiɲɛ don e seereyara donc a bɛ dusukun na nka fɛn jumɛn b'a waleya farikolo la o ye seli ye ɔ ko o fana laɲini bɛɛ lajɛlen kɔnɔ o jɔsen duuru in n'i y'a ta k'a lajɛ jaga tiɲɛ don wajibi don nka jɔn bɛ jaga di nafolotigiw setigiw nka ni se t'i ye dun o bɛ bin ka bɔ i kan ɔhɔn jumɛn wɛrɛ laɲininen don o ye ko an ka sun donc o fana sun na ni i man kɛnɛ walima i kɔrɔla i tɛ se ka kɔngɔ muɲu donc o fana bɛ bin ka bɔ i kan a dɔ ye jumɛn ye heji donc n'a se t'i ye e tɛ taa heji ala y'o fana bin ka bɔ i kan nka ala ko a tɛ jɛn fɛn kelen min kɔ batofɛnw na k'o de ye seli ye madama ala ka nin b'i la k'a fɔ ko n tɛ se ka sigi k'a fɔ ko n banana o t'a la n'i tɛ se ka jɔ i sigi n'i tɛ se ka sigi k'i k'i da donc i ka seli in kɛ hali n'i tɛ se ka harakatu kɛ n'o ye mouvement ninnu ye donc ko i jija i k'a kɛ hakili la donc o kama n'i ye dakurunya a sɔla ta k'a lajɛ kumaden fila de bɛ na a kɔrɔ la a fɔlɔ o ye lamalama ye a filanan ko jenini donc lamalama ye jumɛn ye o bɛ fɛn jumɛn fɔ adamaden yɛrɛ ka ɲɛnamaya kɔnɔ e bɛna seli min kɛ harakatu minnu b'o kɔnɔ k'a daminɛ seliji ta ka na jɔ ala ɲɛkɔrɔ donc ka kibaru fili e bɛ seli fɛn o fɛn kɛ o kɔnɔ o lamalama ninnu dɛ k'o bɛ adamaden de ni jeni donc k'a kolon ka bɛn ni ala kanu de fana ye ala sago kɛli donc a bɛ fɔ o de ma ko a sɔla seli. Nare takbir Muhammadul Mustafa Islam Islam Nare takbir. O kama alakira sallallahu alaihi wasallam a ye seli fɔ k'a bonya ka seli fɔ k'a kɔrɔta o la a y'a yira k'a fɔ as-salatu amudu din ko seli min filɛ nin ye ko seli ye silamɛya diinɛ gulonmanba ye nin gulonmanba in n'a bɔra a kɔrɔ diinɛ binna n'a jɔra wa diinɛ yɛrɛ fana jɔra donc an ka kan ka o a tɔgɔ diinɛ gulonmanba in an ka kan ka o sabatilen to ni o de ye seli ye a filanan alakira sallallahu alaihi wasallam a ko as-salatu qurbanu kulli taki ko seli min filɛ nin ye ko ye ala ɲɛsiranɲɛ jɔn bɛ se ka surunya ala subhanahu wa taala la ni baara min ye ni kɛwale min ye donc o kɛwale in dɛ o de bɛ adamaden surunya ala subhanahu wa taala la min ye ala ɲɛsiranɲɛ jɔnw ye donc n'o t'i bolo dun e bɛ surunya cogo jumɛn na o de kama alakira sallallahu alaihi wasallam sura fɔlɔ min jiginna kan ni o ye ikira sura ye i bɛ sina ka o laban ta k'a lajɛ ten nɔ wasjud waqtarib
ala b'a fɔ alakira ɲɛna sallallahu alaihi wasallam ko i den turu k'o de b'i surunya ne na donc fɛn jumɛn bɛ adamaden surunya ala subhanahu wa taala la o de ye den turu ye o de ye seli a sɔla o kama alakira sallallahu alaihi wasallam a b'a fɔ yɔrɔ wɛrɛ la muwato kɔnɔna na imam maliki ka kitabu a ko la hazwa fil islami liman taraka sala a ko jɔyɔrɔ tɛ maa bolo silamɛya diinɛ na maa min ni e ye seli bila pewu ko n'i ye seli bila ka ban wa jɔyɔrɔ foyi t'i bolo diinɛ na bilen silamɛya diinɛ kɔni donc o b'a yira k'a fɔ ja maa minnu bɛ seli silamɛya la seli yɛrɛ de ye silamɛya jɔyɔrɔba ye donc ko n'i ye seli bila ka ban a ko jɔyɔrɔ t'i bolo dɛ mɔgɔtɔ b'a fɔ alakira sallallahu alaihi wasallam a ka dakurunya sanumanw o la i b'a ye k'a fɔ seli wajibi don adamaden kan kɛrɛnkɛrɛnya silamɛw nka an bɛna sisan alakira sallallahu alaihi wasallam seli yɛrɛ daminɛ na ni fɛn jumɛn ye o de ye fara ɲɔgɔn kan jama seli o jama seli laɲini jumɛn b'a la o de ye alimami kelen ka bila ɲɛfɛ alimami kelentigiya o bɛ fɛn jumɛn ko fɔ diinɛ kelenya donc silamɛya bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ manto kelen ye donc o fana bɛ fɛn jumɛn fɔ o bɛ ala ka kelenya de fɔ donc ala ka kelenya in ala t'a fɛ o ka tunu fiyewu o kama a ye kalifaya fɔ ka gɛlɛya fɔ ka layidu ta k'a nafa fɔ donc o tuma na o b'a yira k'a fɔ silamɛ mantow a y'a jija a ka kɛ kelen ye a y'a jija ɲɛma kelen ka kɛ aw la o kama alakira sallallahu alaihi wasallam a ye jama seli k'a fɔ k'a gɛlɛya fo a nana se yɔrɔ dɔ la alakira sallallahu alaihi wasallam a b'a yira k'a fɔ ko imamu filɛ nin ye ko imamu ye tugufɛn de ye o kɔrɔ an ka kan ka tugu imamu kɔ imamu bɛ baara minnu kɛ an ka kan ka tugu o de kɔ ko n'a ko alahu akbar ko an fana k'a fɔ alahu akbar n'a wulila k'a jɔ walima ka duwawu kɛ a ka jɔliw kɔnɔna na ko an fana ka o kɛ o bɛ sɔrɔ fan jumɛn ye alakira sallallahu alaihi wasallam a b'a fɔ ko innama ju'ila al-imam liyutamma bihi ko imamu ye tuguɲɔgɔnya fɛn ye o kɔrɔ an ka kan ka tugu imamu kɔ fa iza kabbara fakabbiru ko ni a ye kibaru fili ko anw fana ka segin o kibaru kelen kan o kɔrɔ n'a ye ala kubaru fɔ ka don seli kɔnɔ ko anw fana minnu b'a kɔfɛ ko an ka segin o kelen kan ka don seli kɔnɔ wa iza raka farka o ko ni a ye kumere mina aw minnu b'a kɔfɛ a ye biri a nɔfɛ a ka kumere mina imamu bɛ ka min kɛ a y'o kɛ a ye biri a nɔfɛ a ka kumere mina wa iza qala sami allahu liman hamida ko ni imamu ko sami allahu liman hamda ko aw minnu fana b'a kɔfɛ fakulu allahumma rabbana lakal hamdu ko aw fana k'a fɔ rabbana lakal hamdu donc ni alimami ko sami allahu liman hamda ko ala tulo bɛ maa na maa min ye ala barikada donc aw fana k'a fɔ anw tigi ala wa tanu bɛɛ lajɛlen ye i ta ye donc ko ni imam wa iza salla qa'iman fasallu qiyaman ko ni alimami ni a ye duwawu kɛ tuma min na jɔlen don aw minnu b'a kɔfɛ ni aw jɔlen don ko aw fana ka duwawu kɛ wa iza salla qa'idan ko ni alimami n'a sigilen don n'a ye duwawu kɛ fasallu qu'udan ajma'un aw minnu fana sigilen don ko aw fana ka duwawu kɛ o bɛ jumɛn yira alimami ka tugu ɲɔgɔnya alimami bɛ baara minnu kɛ seli kɔnɔ o fana kelen ka tugu o kɔ o wajibiyalen don anw kɔ o kama jamaseli fɛn jumɛn don n'a fɔra jamaseli fɛn jumɛn don tiɲɛ don n'an kelen kelen bɛɛ nana don misiri kɔnɔ e y'i ka seli kɛ ne ye n ta kɛ nin y'a ta kɛ nin fana y'a ta kɛ an bɔra a tɛ fɔ o ma jamaseli dɛ nka jamaseli ye fɛn jumɛn ye aw nana alimami kelen bilara ɲɛfɛ ale ye min kɛ aw tugura kɔ fo ka taa se salamu ma donc ni a dafara o cogoya la ten a bɛ fɔ de ko a ye jamaseli kɛ donc jamaseli laɲini jumɛn b'a la ni ɲɛmaaya kelen bɛ yen donc a farala ɲɔgɔn kan ka baara min kɛ a bɛ fɔ o de ma ko jama baara o kama alakira sallallahu alaihi wasallam a bɛ fara ɲɔgɔn kan a b'a fɔ ka gɛlɛya kosɛbɛ donc an bɛ na hali bi alakira sallallahu alaihi wasallam a y'a yira k'a fɔ adamaden wa n'i sara ko fɛn fɔlɔfɔlɔ min bɛ ɲini fɛ o y'i ka seli de ye dɛ wa inna awwala yuhasabu bihi al-abdu yawma al-qiyamati min amalihi salatuhu ko adamaden bɛ ɲininka fɛn min na a ka baaraw cɛla ni a sara ko o baara fɔlɔfɔlɔ k'o ye fɛn min o ye seli ye ni seli ɲɛna dun da bɛ se ka don i ka baara tɔw la ni seli ma ɲa e ka baara tɔw bɛɛ lajɛlen bɛ kuru ka da kɛrɛfɛ نعرة تكبير خلافة أحمدية خلافة أحمدية
नारे तकबीर Sabu e k'a lajɛ kiyama jɔ don tile ka farin funteni bɛ yen adamadenw sɛgɛn mɛn nka n'a fɔra ko tuuru sera e ma e ka seli man ɲa donc e ka baaraw bɛɛ lajɛlen mɔlɔnkɔtɔla o dana kɛnɛ fɛ ko ko maa wɛrɛ ka gara e jɔlen bɛ to yen nɔ e ka jateminɛ bani nka n'i ka seli ɲɛna da bɛ don baara tɔw la o la alakira sɔlɔlahu alehi wasalama an bɛna hali bi seli kunkan a ye yira k'a fɔ an ka fara ɲɔgɔn kan ka seli donc a nafa o ye fɛn min ye o de ye kelenya ye hali bi o kama alakira sɔlɔlahu alehi wasalam a b'a fɔ ma min salasatin fil qarya wala badwin la tuqamu fihim as-sala illa kad istahwaza alayhim shaitan a ko ni aw ye maa saba bɔ dugu kɔnɔ walima kungo kɔnɔ foro kɔnɔ ko n'aw ma fara ɲɔgɔn kan ka seli kɛ jama seli ye ko aw ka dɔn k'a fɔ sitanɛ sera aw la dɛ a ka dɔn k'a fɔ sitanɛ ye a sago sɔrɔ aw la dɛ fa alaykum bil jamaa ko a ye fara ɲɔgɔn kan ka kɛ jamakulu ye ɲɛma bɛ min na a ko fa innama ya'kulu dhi'bu min al-ghanami al-kasiya a ko aw b'a dɔn k'a fɔ ko suruku bɛ a tɔgɔ bagan min dun k'o de ye bagan min b'i fara ka bɔ kulu la k'a kɛ a kelen ye k'a fara ka taa danna ko a tɔgɔ ko suruku bɛ o bagan kelen nabila de dun donc a ye fara ɲɔgɔn kan kɛ kulu ye o de ka fisa nka n'i fara-farala ka bɔ tɔw la dɔrɔn i b'a dɔn k'a fɔ e ye suruku ka dumuni ye donc o b'a yira k'a fɔ jaa silamɛw n'an farala ka bɔ ɲɔgɔn na sitanɛ b'a sago sɔrɔ an na n'an farala ka bɔ ɲɔgɔn na an bɛ kɛ sitanɛ sago de alakira sɔlɔlahu alehi wasalam a bɛ ka o de yira o kama an bɛ segin ka na hali bi ala subhanahu wa ta'ala a b'a yira k'a fɔ wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu a ko ne baw ma a ye ɲɔgɔn minɛ ka kɛ juruba kelen ye aw kana fara-fara o juruba kelen in can don taabolo bɛɛ lajɛlen b'a fɔ a ye ɲɔgɔn minɛ ka kɛ juruba kelen ye an ka ɲɔgɔn minɛ ka kɛ juruba kelen ye ko an kana fara-fara nka nin ko nin kafiri nin fana ko nin kafiri an bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan nka laɲini tɛ o ye o laɲini ye jumɛn ye o ye kelenya ye kelenya ye jumɛn ye ɲɛma kelenya ni o ye kalifatigiya ye laɲini bɛ o de kɔ ka kalifa kelen sugandi bɛɛ lajɛlen ka tugu o kɔ a bɛ yamaruya min di k'a ka yamaruya kan k'a labato ka tugu a kɔ an seko an'an damayira an kana kɛ k'a fɔ ko nin ka d'an ye an kana kɛ k'a fɔ ko nin man d'an ye nka ka yamaruya kɛ in labato k'a yira k'a fɔ alakira sɔlɔlahu alehi wasalam a ko ni maa min y'ale ka ɲɛma labato k'i y'ale kira labato n'i ye ɲɛma sɔsɔ k'i y'ale kira sɔsɔ wa n'i y'ale kira fana labato i ye ala labato n'i ye kira sɔsɔ dun k'i ye ala fana sɔsɔ donc o tuma na a bɛ anw yamaruya fɛn jumɛn na ka kalifa k'a labato donc ni kalifa tɛ aw bolo aw b'a labato cogoya jumɛn na i b'a ye k'a fɔ a ka gɛlɛn o kama i b'a ye k'a fɔ ahmadiyya kɔnɔ kalifa kelen de bɛ yen o kalifa kelen a bɛ yamaruya kan min di k'a to lɔnduru wa diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fana bɛ tugu o yamaruya kelen kɔ n'a ko a ye seli bɛɛ bɛ wuli ka seli n'a ko a ye nin sun in don bɛɛ lajɛlen b'o kɛ n'a ko ko nin fɛn bɛ yen ko bɛɛ lajɛlen ka dili kɛ ala ka sira kan i b'a ye k'a fɔ maaw fari foninen o bɛ o baara kɛ k'a sɔrɔ hali u ma a t'o tɔɔrɔ nka ni ɲɛmaa tɛ yen i b'a ye k'a fɔ o tɛ se ka sabati fiyewu o kama adaratu mirza bashiruddin mahmud ahmad a ko ni kalifaya tɛ yen ko bato yɛrɛ a tɛ se ka sabati anw cɛla cogo si la ko ka d'a kan alakira sɔlɔlahu alehi wasalam a ye sahabaw yamaruya ko a ye jaga di nka ale ka yamaruya tun bɛ jaga in kan ni jaga nana a bɛ fara ɲɔgɔn kan de kira b'a fɔ a y'a don nin fɛ a bɛ yamaruya de a y'a kɛ tan a y'a kɛ tan nka ale fatulen i b'a ye k'a fɔ abubakar sigira waati min na sahabaw a tɔgɔ jamakulu caman ye mun kɛ u bɔra diinɛ na u ma da o ma u tila k'a fɔ k'u tɛ jaga yɛrɛ sara nka khalifa ale ye cogoya bɛɛ lajɛlen kɛ pour que ka se ka jaga in système k'a sigi a sen kan a nɔ na ko nka n'an ye waati ta k'a lajɛ an bɛ waati min na ko i b'a ye n'a fɔra ko ka jaga bɔ dɔw bɛ sina k'a bolo don a kun a bɛ sina ka 2000 bɔ a bɛ t'o d'a burankɛ ma ko hɔn nin ye ne ka jaga ye sabu ne ye nin de sɔrɔ walima a bɛ sina ka 4000 bɔ ka t'o di a terikɛ fa ma u ka gɛrɛn na a ye nin don tela nin ye jaga ye walima a bɛ sina ka 2000 bɔ dɔrɔn ka taa 1000 di nin misiri na ka taa 1000 di nin misiri na a ko jaga ma dabɔ o kama alakira sɔlɔlahu alehi wasalam a ko a ye jaga min na nafolotigiw la a k'a di fantanw ma wa alakira sɔlɔlahu alehi wasalam a tun bɛ maaw wuli de u bɛ taa jaga mina ka na n'a nana ale yɛrɛ de bɛ yamaruya di a ka kan ka don da minnu fɛ ko anw ka waati la donc an bɛ k'a kɛ cogoya min na ko est ce que yala o bɛ se ka kɛ bato ɲuman ye wa ayi nka
a bɛ k'a ɲuman ye cogoya jumɛn na ni kalifa bɛ anw bolo ala kora tun bɛ yamaruya di cogoya min na kalifa bɛ anw bolo donc ale fana ka yamaruya kan bɛ na a y'a minɛ a kana n'a ye a ka kan ka don da min fɛ a bɛ yamaruya di wa a bɛ don da fɛ donc alakira sallallahu alaihi wasallam donc ale tun bɛ yamaruya min di wa o yamaruya kelen kalifa fana de bɛ o di o نعرة kama تكبير خلافة أحمدية خليفة راشدين نعرة تكبير إسلام إسلام نعرة تكبير o kama an bɛ segin ka na Adratu Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad a ko tiɲɛ don seli nafa ka bon kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya juma seli nka o fana juma seli kelen ko ni kalifaya tɛ yen an tɛ se ka o fana kɛ ka se a dan na i n'a fɔ a ka di ala ye a ka di kira ye ka se cogoya min na ko cogoya jumɛn na ni kalifa bɛ yen i b'a ye k'a fɔ silamɛjɛkulu muminiw aw ka kunnafoni bɛ yɛlɛn semaine kɔnɔ o semaine kibaruya o ka kan ka di kutuba kɔnɔ juma na i b'a dɔn k'a fɔ san kɔnɔ silamɛw ka kibaruya o fana ka kan ka di selibaw ni selidenniw na donc ko kalifa a bɛɛ lajɛlen bɛ tɛmɛ ale ka sira kan wa n'ale y'a fɔ bɛɛ lajɛlen fana b'a sɔrɔ nka ni kalifaya tɛ yen i b'a sɔrɔ k'a fɔ silamɛjɛkulu dɔw bɛ yan fɛ dɔw bɛ yan fɛ ninnu ye nin hɛrɛ in sɔrɔ nin ye nin a tɔgɔ ninnu ye nin sɔrɔ i b'a ye o tɛ bɔ foyi kalama a nana ni o misaliya dɔ ye k'ale bɔra ka kitabu dɔ kalan o kitabu in ko san 50 walima san 60 kɔfɛ a ko diinɛ ɲɛmaa dɔ tun bɛ jahangir a ko o jahangir in filɛ ko u tun b'a fɔ a ma ko amirul muminina ko silamɛw ɲɛma in a fatura a ka ca san caman ye wa fɔ ko angilaw yɛrɛ nana ka na nɔnɔ bila nka ko cɛ dɔ a taara dugu dɔ la a taara bɛn n'u ka juma ye a ye kutuba kɛ ka ban a tilara waati min na ko a y'a bolo kɔrɔta an ka dugawu kɛ an ka silamɛ ɲɛmaa ye ala k'a sɔn sijan ani kɛnɛya na nka ale yɛrɛ t'a kalama k'a fɔ ko o yɛrɛ fatura a mɛnna depuis waati jan a ko nin ye kalifaya nafa de ye k'o kama taabolo dɔw bɛ yen olu b'a fɔ ko ni kalifa tɛ aw cɛla ko juma selili k'i b'a ye k'a fɔ ko a man kan donc k'u b'a kɛ ka da nin na ɲɔgɔnnaw kan nka ahmadiyaw juma o juma an bɛ kalifa ka kutuba lamɛn n'a fɔra ko nin baara in bɛ yen ko an ka a tɔgɔ MTA lajɛ an bɛ kalifa ka o kutubaw lamɛn seli an bɛ kalifa ka kutubaw lamɛn selidenni ni selibaw donc ani jumaw na an bɛ kibaruya fɛn o fɛn k'o bɛ silamɛw kun kan diɲɛ yɛrɛ fana kɔnɔ a bɛ o da bɛɛ lajɛlen tulo kan donc an ka arajo telew a bɛ ka tɛmɛ o bɛɛ lajɛlen fɛ an tulo fana b'a la o ka bɛn ni o fana waati a k'o ye kalifaya nafa ye ko nka dɔw fana b'a fɔ ko ko an bɛ waati min na ko technologie bonyana o n'a ka bonya ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka information sɔrɔ cogoya bɛɛ lajɛlen na a ko o information ani kalifaya ta i b'a ye k'a fɔ o tɛ kelen ye kalifaya ta barika bɛ o la kalifaya ta nafa bɛ o la kalifaya ta tiɲɛ bɛ o de kɔnɔ sabu ko information caman bɛ di i b'a sɔrɔ k'a fɔ u b'a a yɛlɛma kunnafoni diso min b'a di ale b'a a yɛlɛma ka kɛɲɛ ni ale yɛrɛ ni dɔgɔ ye nka n'i nana diinɛ kɔnɔ yɛlɛma cogo t'o la sabu o bɛ kɛ ka da ala ɲɛ siranɲɛ de kan e ye min sɔrɔ e ye min ye e bɛ o de lase kalifa ma n'i ka ala ɲɛ siranɲɛ ye donc e b'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ na ne tɛ se ka nin falen donc e ka o ala ɲɛ siranɲɛ ani kalifaya labatoli e de bɛ tiɲɛ fɔ ka information ɲuman di kalifa ma donc n'a bɔra ale da jan bɛɛ b'a sɔrɔ ko hali maa minnu tɛ amadenya kɔnɔ f'u bɛ kabakoya u b'a fɔ ko kalifa yɛrɛ ka a tɔgɔ kutuba ko yala ko awayu bɛ jigin a kan de yan ko ayi nka kalifaya barika min ni o bɛ a kɔnɔ ko o don o la ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ jamaatu ye jamaatu kɔrɔ ɲɛmaa kelen bɛ min na alakira sallallahu alaihi wasallam a b'a yira k'a fɔ ko ala ti a ka muminiw fara ɲɔgɔn kan ka kɛ jamaatu ye o cogoya la fili kɔnɔ inna allaha la yajma'u ummati ala dalala k'ale ti a ka ummatu mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan o cogoya in na ka kɛ jamakulu ye ɲɛmaa kelen suma na a tɔgɔ fili kan ayi ko ala t'o kɛ a tilala k'a fɔ wa yadullahi ma al jama'a ko ala ka dɛmɛ o bɛ jama de kɔ wa man shazza ila nar a ko maa min ni e b'i fara fara ka bɔ jamakulu la waati bɛɛ lajɛlen na k'o tigilama k'i b'i fara fara de ko ka taa tasuma na donc o b'a yira k'a fɔ ka fara jamakulu kan ka baara kɛ ni a tɔgɔ jama ɲɛmaa ka yamaruya kan ye ni o ye kalifaya yamaruya kan ye a tɔgɔ ala ka dɛmɛ bɛ o de kɔ wa ala ka barika bɛ o de la nka e min ni e b'i fara fara tuma min na ala ka dɛmɛ nana tuma min na ala a tɔgɔ kalifa ka yamaruya kan nana e min fara fara n tɛ sɔn nin ma
ta keta ko ko ni mi cogo ibi fara fara ka taa tasuma de la dɛ o la hadisa dɔw kun bɛ yen an kun b'a fɛ ka olu kalan waati banni kama an bɛ kelen dɔrɔn ta alakira sallallahu alaihi wasallam a ye kalifaya fɔ fɔcogo la ko don dɔ la fajiri la a wulila a kumana sahabaw kabakora kosɛbɛ ɲɛjiw jiginna ka bɔnbɔnsiw ɲigin dusukun f'u kun bɛ ka kami kami dusukun bɛ ka gosi gosi ko dɔ wulila u cɛla u ko alakira sallallahu alaihi wasallam a bɛ komi bɛ ka kan bɛɛ da dɛ wa k'i ti a tɔgɔ i ti a bɛ komi bɛ ka kan bɛɛ da dɛ donc k'i ti an ladi ladilikan na an bɛ se ka min minɛ alakira sallallahu alaihi wasallam a ko usikum bi taqwallah a ko ne b'aw ma ni ala ɲɛsiranya ye wa sam'i wa ta'a ko a ye lamɛnni kɛ a ka labatoli kɛ wa in kana abdan habashiyan ko ni a y'a sɔrɔ ko habasiya jɔnkɛ dɔ ko o de taara ka bila aw ɲɛmaaya la ka kɛ kalifa ye ko aw k'a lamɛn k'a labato ko o wajibiyalen don aw kan nka ni aw ban'o ma dun wa innahu man ya'ish minkum ba'di ko ni min ye sijan sɔrɔ kɔfɛ fasayara ikhtilafan kasiran ko tigi bɛna fɔnkɔɲɔgɔnyaw caman sɔrɔ diinɛ na fa alaykum bi sunnati a ko nka ne ka sunna tali k'o ye aw ma wajibi ye wa sunnatil khulafa'i rashidin al mahdiyyin ani ka khalifaw ka sunna tali donc alakira sallallahu alaihi wasallam a ye khalifaw nɔfɛ tuguli ka tugu alakira sallallahu alaihi wasallam ale ka sunna kɔ a ka taasira kɔ ani khalifa minnu fana bɛna ale kɔfɛ ale taalen kɔfɛ ka tugu olu fana ka sunna kɔ donc o tali k'o kɛra aw ma diyagoya ye donc alakira sallallahu alaihi wasallam khalifaya barika kama a ye anw minnu bɛna waati labanw na a ye nin fɔ o kama a y'a yira k'a fɔ kalifaya bɛna ale kɔfɛ ka tugu ale la wa ko waati laban fana a ye sigi a kan ko kalifaya fana bɛna kɛ waati laban maaw fana bolo donc an bɛ dugawu kɛ ala subhanahu wa ta'ala a ka an dusukun nɔrɔ ɲɛmaya ani kalifaya o barika o sira tali a ko nɔgɔya ani silamɛ kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ye wa akhiru da'wana ani alhamdulillahi rabbil alamin نعرة تكبير محمد المصطفى خلافة أحمدية حضرة مسيح الموعود حضرة مسيح الموعود خلافة أحمدية نعرة تكبير ايوه سيسا ان شاء الله تعالى adama traoré amal make le kangana ma minu bismillah envers ma bawla minu nganga takura adama do fo waru ka flel nu ka yetu ko ka ma bina di uluma adama traoré fe fa adama traoré bismillah نعرة تكبير Assalamualaikum. Amela sunu wa taala tolu laka barka do nga sigida o anyina on fait anga jalsa ataku tan sabana adamna kabini kunu akunga nga che nala sona sini o biye sibri doy donc mais c'est son flanana o ala fana yang gersege comme aba kalama chomuna sans tawla ami invitation ci jamana ɲɛmɔgɔw ma u b'a dɔn ka fɔ an bɛ sigi min na an y'o fana niyɔrɔ bila an ka sigi kɔnɔna la o la ala y'an garizigɛ ɲina an ka jalisa autorité saba de sɔrɔ min bɛ nin kɛnɛ nin kan n'ala sɔnna an bɛna u wele a fɔlɔ o de ye an fa min ye Sulemani Traoré ale deuxième mai adjoint Bamako kɔnɔna la quartier dɔ bɛ b'a fɔ ko Sangarebugu donc ale bɛ kɛnɛ kɔnɔ yan an b'a ɲini a ka na pupitre la a ka na podium na inshallah alhamdulillah n'a ka délégation bɛ ka na nare takbir nare takbir الله أكبر
Hazrat Mohamed Mustafa. sallallahu alaihi wasallam. Donc o bɛ kɛnɛ kan. Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. السلام عليكم. أمي أماديا جماعة كلو بلا جلنفو كرامانتونا أسيرا هيرا لما ينا الله تعالى في يا ربي على كنت هيرا بعدين ومكما كجلام أمي كما دي فري سانغري ما أبي تمنى كما السلام عليكم. Salam alaikum ko kuraye. An b'aw kelen kelen n'a bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn. Aw sen bɔli aw kɔnɔkɔrɔ ka na Jalija san 2022 la. Ni y'an ye kɛnɛ in kan, Sangarebugu maire dangan filanan min bɛ yen ni o ye Musa Kulubali ye. Ale ma se ka kɛnɛ sɔrɔ. Nka a fana ye danaya ta k'a da ka dangan kan n'o ye Solomani Tarawele, a kana jɔyɔrɔ fa kɛnɛ in kɔnɔ. Komi Tarawelekɛ babu ka gɛlɛ ale ma dɔɔni, o de ye ne bilakun ye ni ka tugu a kɔ. Jamatil Islamiya Ahmadiya, an b'a fɔ aw ye su ani tile k'aw ni sɛgɛn, aw ni muɲu, aw ni sabali, aw ni jahadi. Diinɛ in fɔra jamana in fan o fan, maaw wulila k'u kɔ da la. Nka a ɲɛ dɔnna kaban, a ɲɛ dɔnna. An bɛ aw fo k'a waleɲuman dɔn. San 2022 min n'an filɛ k'o Jalija k'o sigi sen kan, an bɛ dugawu kɛ san nata Ala k'o yira an na. Ɲinan ye a san 13, Jalija sabanan nin y'a sigi ko 13nan ye. Nka n'i ma fili, ne Fode Sangare yɛrɛ n yera 7 de la 13 in na. Bamananw ko ten malamini dan ye samafaga ye. O kuma n yɛrɛ fana n ye dɔ kɛ. An bɛ jɛ ka dugawu kɛ san 2023 ta Ala k'o yira an na. Diinɛ in a matarafabaw Ala ka diinɛ in kɔrɔtan k'a matarafabaw kɔrɔtan. Hakɛto bɛ nin na sallallahu alaihi wa sallam. Nare takbir. Muhammadul Mustafa. Nare takbir. Fode Sangare ni ce. Maa mun bɔla kuma na sisan, a kɛtɔ k'a mɛn minnu bɛ an ka radio so mun bɛ faaba la min ye Rabwa FM. Kunnafoli mun bɛ to ka cɛri todomukan na, o karamɔgɔcɛ de bɔla kuma na ten sisan. Ale bɛ to ka journaliste le don, ale bɛ kunnafoliw a b'u bayɛlɛma bamanankan na k'o lase an ka radio mun sɔgɔlen bɛ Rabwa FM na région fana na. A ka kumakan fana bɛ tɛmɛ bɔlɔlɔw sanfɛ. O la an b'a fo dan tɛ foli mun na k'a ni ce Fode. An ka invité filanan min ye an fa ye, ale bɛ bɔ Ɲɔnɔ mairie, an fa Tijani Kulubali n'a bɛ kɛnɛ kan k'a bisimila. نرى تكبير حضرة خليفة المسيح الخامس. نرى تكبير. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. Anga foli sanuman bi jama sanuman ba ɲe. An bɛ an ka kuma bonya sigi kɛnɛ labɛnbaw kɔrɔ. An ka kuma bonya bɛ sigi an ka alimamiw kɔrɔ. An ka kuma bonya bɛ sigi jamakulu in bɛɛ lajɛlen kɔrɔ. Cɛ ani muso, maakɔrɔ ani denmisɛn. Ɲɔnɔ commune urbaine bɛ Segu région de fɛ n'o ye Mali région 4nan ye. A maire ba o ka dankan fɔlɔ de ye ne ye, n tɔgɔ ye Tijani Kulibali. Ɲɔnɔ ye commune ye, commune min ni dugu 21 b'a kɔnɔ. Nin kɛnɛ in kan maire y'a kɛrɛnkɛrɛn k'a kanu ne ka an ka commune jɔyɔrɔ fa. Ni an balimakɛ alisilamɛya kɔnɔ ni o ye Abudulayi Baɲule, ale ka invitation kɔnɔna na Amadiya jamakulu tɔgɔ la. An yera kɛnɛ kan an ma nimisa ka d'a kan k'a fɔ nin ye kɛnɛba de ye.
n'i ye kɛnɛ masiri cogo jate minɛ a labɛnbaw ka se lakana tigilamɔgɔ minnu bɛ kɛnɛ kɔnɔ yan kaman sigira an bɛ ka jateminɛ kɛ u bɛɛ lajɛlen bɛ ka u ta kɛ ka se an ka jatalaw ma a bɛɛ lajɛlen de bɛ ka kɛ ala ko in de kama kɛnɛ masiri mɛ cogo min na anw adamadenw ɲɛ kɔrɔ an b'a ɲini ala fɛ a ka kɛ kɛnɛba ye ale ala yɛrɛ ɲɛ kɔrɔ n bari ale de bɛ sarali kɛ ala k'o ka a ka alaya bonya kosɔn anw ye soma sama sɔrɔ kɛnɛ in kan an nana yan an mana wari ɲini an mana sanu ɲini an nana min ɲini o ka bon ni sanu ye o ka bon ni wari ye n bari ni maa min bɛ jamana kalama an bɛ don min na i ko bi ɲɔnɔ bɛ dekun de kɔnɔ mɛ dekun in hakilijagabɔ bɛɛ lajɛlen kɔfɛ i bɛna ye k'a fɔ ko dekun in bɔra anw yɛrɛ adamadenw de kɛcogo la n'i ye an ka laselilikɛlaw lamɛn karamɔgɔ mamadu lamini konate y'a fɔ a da sera ko caman kan anw adamadenw kan ka layidu ta ko minnu kan ani an daba ma ala cɛ walasa an k'an ka ɲɛnamaya kɛ lafiya la ni an y'an yɔrɔ janya o kow la o jaabi bɛ kɛ bɔnɛ ani nimisa de y'an bolo wa adamadenw b'o de kɔnɔ bi dɛ ala ka laɲini ye k'a fɔ ko an kana ni bɔ ala ka laɲini ye k'a fɔ ko an kana jɛnɛya kɛ an kana nkalon tigɛ a da sera nin bɛɛ ma mɛ an yɛrɛw k'an yɛrɛ tabiya lajɛ dɔrɔn an bɛ jaabi sɔrɔ an ka kow la. نعرة تكبير محمد المصطفى نعرة تكبير anw ye soma sama sɔrɔ n bari anw y'a dɔn k'a fɔ fura o fura bɛ ka tigɛ an ka banaw na bi na an ma adamadenw wele ka na ala ta ma ka na kira ka sira ma ka na minnu ye ala ni kira ta kɛ dugukolo kan ka tɛmɛ olu ka tabiya fɛ walasa an magow ka ɲɛnabɔ cogo t'a la o de y'a to hakili jagabɔbaa dɔ b'a fɔ ko mara kɛbaaw n'o ye politigimɔgɔw ye n'u u ma ala ta fara a kan fura foyi tɛ sɔrɔ fura min b'an ka banaw furakɛ anw ka lamɛnniw na yan an ye soma sama sɔrɔ an b'a ɲini ala de fɛ nin kɛnɛ in ɲɔgɔn caman a ka se ka sigi a labɛnbaw fɛ k'a latigɛ an ka kɛ jɔn kunnandiw ye ka ye a kɛnɛ kan walasa an bɛ se k'an nafalan bɔ a la ka tila ka se de an ma an yɛrɛ ka dɛmɛ ka se ka y'a kɔnɔ n bari maa o maa bɛ nin kɛnɛ kan i b'a dɔn k'a fɔ ko gansan tɛ nin kɛnɛ in sigi ala k'an dɛmɛ ala k'an dɛmɛ ne bɔra kuma na n ka foli bɛ bɛɛ ye. نعرة تكبير حضرة خليفة المسيح الخامس نعرة تكبير alhamdulillah ni ye an ka sigida ɲɛmaa min ye ɲɔnɔ ale ka baro ye a ka intervention an minnu yɛrɛ sigini bɛ k'ale lamɛn an yɛrɛ farisigi bɛ ka tagama sabula ale yɛrɛ wajulu minnu tɛmɛna ça montre la suffisance que il a prêté une oreille attentive à tout ce qui a été dit. C'est-à-dire que ale kun sigila a kun bɛ tali kɛ wajulu fɛn fɛn kun bɛ tɛmɛna ale kun bɛ ka olu sɛbɛ k'o tata donc a nana ka na olu bakuruba de fɔ anw ye tan donc an bɛ se k'a fɔ jalisa hali n'an y'a kun cɛ bi ka taa so alhamdulillah ale yɛrɛ fana anw waju o la an b'a fo ka ni ce. نعرة تكبير n'o bɔla yen an ka invité min bɛ tugu o de ye an fa ye Bamako kɔnɔ Alibele o de ye an fa Amit Togola ale ye dɔgɔdumankura commissaire ye retraite la n'a bɛ kɛnɛ kan k'a bisimila. نعرة تكبير حضرة خليفة المسيح الخامس نعرة تكبير. Assalamu alaikum.
ban ne kun tɛ amadiya dɔn mais tubabuw ka zana don un adversaire il a été dit que quand tu emprisonnes ton adversaire politique tu le rends populaire o de kɛla amadiya ko ye kabini u bɛ amadiya ko in fɔ ne a bɛ mɛn amadiya karamɔgɔ kelen mana kuma dɔ bɛ wuli k'a neni fila mana kuma dɔ bɛ wuli k'a neni saba mana kuma dɔ bɛ wuli k'a neni ne ye o jateminɛ k'o jateminɛ ka tila ka kuranɛ ta k'a lajɛ ni amadiya karamɔgɔ o karamɔgɔ k'a minɛ muwazu la ka taa bila tɔ ninnu na n'u ye fɛn fɛn fɔ u bɛ a kuranɛ kolo bɔ k'a da n'u ye fɛn fɛn fɔ u b'a kuranɛ kolo bɔ k'a da n ko kuma ninnu bɛ ka neni mun nɔfɛ u ka tiɲɛ nɔfɛ sa wa n ko kuma n'u bɛ neni tiɲɛ min nɔfɛ ne fana bɛna o tiɲɛ yɔrɔ la vraiment ka na nin di amadiya ma ka fɛn bɛɛ di amadiya ma ka don amadiya la o de ye ne nakun ye. نرى تكبير أحمدية أحمدية نرى تكبير o de ye ne nakun ye donc ni I nana o la ne nana ka na jama min yɛrɛ sɔrɔ yan fɔlɔ ko service d'ordre bɛ service d'ordre ta ye tɔgɔ ye o aw nana aw ordonnelen sɔrɔ j'étais de la police policiers sigilen filɛ mɔgɔ si tɛ wuli ka s'u ma peut-être sauf quelques rares fois ou bien n'a wulila ka taa dumuni di u ma cela démontre à suffisance que vraiment on a une foule super disciplinée. On a une foule disciplinée. Ne nana le vendredi. Du vendredi k'a ta vendredi la kana bila an bɛ donni minɛ ko bi ne ma deli ka mɔgɔ ye ka mɔgɔ neni ma deli k'a mɛn tulo la k'a ta vendredi la kana bila bi la fɛn dama min ni a ɲɛma tununa ni arajo tilala k'a fɔ k'a yela k'u tigiw kana minɛ foyi man ca ka bɔ donc ala dan o gansan ma vraiment foyi tɛ o kɛ ni ala kanu tɛ foyi tɛ o kɛ ni diinɛ tɛ yan ye IOTA ye anw bolo IOTA ye mun ye falaka de tun bɛ an ɲɛ kan falaka min b'an ɲɛ kan a y'a fɔ a b'a la amadiya mɔgɔw de nana ka na falaka bɔ an ɲɛ kan. نرى تكبير أحمدية أحمدية نرى تكبير. Donc au falaka bɔlen anw ɲɛ kan ça nous a permis de revoir encore les entrelignes du Coran. Donc a tɛ se ka datugu datugucogo t'a la datugucogo tɛ yen n bɛ tila ka segin a kan datugucogo t'a la donc vraiment ne kɔni ta ye foli ye tellement que ne nisɔndiyala tiɲɛ yɛrɛ la kuma ka di n ye dɛ mais ni nisɔndiyala ka se niveau dɔ la tellement que idéw bɛ na tu as l'embarras du choix o de b'a to vraiment n tɛ se ka kuma caman fɔ hali bi ne ta ye duwabudon ye hali bi ka duwabu don min ye cotisation ninnu ni a fɛnkɛw ye cotisation tɛ taa amadiya mɔgɔ pɔsi kɔnɔ koyi ne nana n ye tilelafana dun yan n ye surafana dun ka tila ka sɔgɔmadaraka wɛrɛ dun ka tila ka ko ji la ka tila ka don ɲɛgɛnw kɔnɔ olu wari bɛ bɔ min a bɛ bɔ fan jumɛn n ko bɛ bɔ cotisation de la n'a ka di mɔgɔ min ye cotisation sara n'a man di ye i k'a to yen nka cotisation sarali ye wajibi ye parce que hɔrɔn yɛrɛ kan k'i ban faden to la. نرى تكبير أحمدية. donc o la sa cotisation ko a fɛn fɛn n'a ma ɲɛ donna min na ne donni ka gɛlɛn dɛ mais ni ne donna ne bɛ sa la ni n donna a la n bɛ sa la n y'a ɲini ala fɛ k'a ɲini kira fɛ nin kɛnɛ in kɔnɔ yan ni ne sa la ni su amadiya ta don o de ye ala sara. نرى تكبير الله أكبر. إسلام أحمدية خلافة أحمدية حضرة خليفة المسيح الخامس نرى تكبير. إنما الحمد لله ثم الحمد لله لك أن لمن جدي أمنا أنفا سيدبي عليه بابلا عليه directeur général
structure bɛ wele ko agropastoral n'an fa Sidibe ka bɔ Bila n'a bɛ kɛnɛ kan ka bisimila. Sidibe Sidibe. Jama assalamu alaikum. Ne tɔgɔ ko Sekuba Sidibe. Ne école min bɛ Bila école publique do institut de formation professionnelle ne o directeur général ye. Vraiment ne yɛrɛ tun t'a fɛ ka n yɛrɛ ne kun nana dogo na dɔrɔn ka na jalisa participer n tun t'a fɛ k'a dɔn ko n ye officiel ye n t'a fɛ k'a ka faamaya fɛnɛ kun yira mais komi an taamaɲɔgɔnw ko an kana fila fila fɔ ayiwa bamanankan ma nɔgɔn anw deli bɛ an ka discours mun na an b'a kɛ tubabukan de la wa an b'a labɛn fɛnɛ a ti cun an kan an kan ka thème min fɔ an kan ka kuma mun fɔ an b'a labɛn k'a sɛbɛn ka sɔrɔ ka n'a kalan ɔ n'a fɔra ko ne kana o fɔ bamanankan na n kɔni bɛ hakɛto ɲini kɛ ni kuma min fɔra ni donna mɔgɔ min gasi la o bɛ yafa an ma a cunna an kan an ma a labɛn n'o la anw tɛ kuma ten an bɛ discours de labɛn ka sɔrɔ ka n'a fɔ. Nare takbir. Bon ne filɛ kɛnɛ min kan ne ne siɲɛ filanan ye siɲɛ fɔlɔ la ne nana ka n dogo ka n'a lajɛ ka taa bon après covid nana n ma se ka na mais ze in kɔni ne nana kungo fila de kunna wa ala y'a kɛ sɔrɔ ne sogora o kungo fila bɛɛ ɲɛnabɔra. Nare takbir. Bon ne yɛrɛ ka amadiya dɔn o kɛra arajo min bɛ Bila komi mɔgɔ n'i kɛra ɲɛmɔgɔ ye mɔgɔ 1000 ni ko bɛ ekɔliso min na mɛtiri 100 ni kɔ a kɛra cogo ne bɛ information ɲini ko ne bɛ to ka arajo de bila a la ne yɛrɛ taara bila arajo so in ma a bɛ ka kuma mun fɔ ne bɛ kuranɛ dɔn ka bɛ Moscou parce que ne ye san 17 kɛ Moscou. Bon je connais la philosophie. Je connais la religion. Mais avec ne bɛ kuran min kalan ani n nana Mali kɔnɔ yan maliyɛnw bɛ kuranna traduction min kɛ a ma ne hakili minɛ kosɛbɛ mais ne Umaru Muwazu Kulubali ka kuma min ne ko n ko mɔgɔ bɛ min fana bɛ kuranna kɔrɔ dɔn kosɛbɛ de ne taara arajo so la n ko mais ko nin cɛ bɛ min ko non ko enregistrement don ne ko nin ye kuma ɲɛbɛrɛ yɛrɛ c'est-à-dire question fɛn fɛn tun bɛ ne kɔnɔ kɔrɔlen c'est-à-dire a ka wajulu kɔnɔ ne y'a bɛɛ jaabi sɔrɔ ne doncogo fila ma di a la parce que anw ye siyansi kɛ ne ye san 3 kɛ labo kɔnɔ c'est-à-dire kabiri n bɛ n ka recherche kɛ c'est-à-dire i bɛ taa jɔyɔrɔ dɔ la i t'a dɔn nin kɛra cogo cogo c'est-à-dire n'a kɛra bonya ye i bɛ taa sɔrɔ diɲɛ ka bon ka taa se i tɛ se k'a dan sɔrɔ wa ni dɔgɔya fana don i bɛ microscope ta k'a dɔgɔya i f'i t'a dan sɔrɔ mais anw bɛ se k'an yɛrɛ ɲininka cogo jumɛn o bɛ se k'a yɛrɛ kɛ cogo jumɛn ten ko mɔgɔ si m'o dilan mɔgɔ si m'o kɛ anw kalannenw hakili t'o ye fiyewu c'est-à-dire ko dɔ de y'o kɛ c'est-à-dire n'a ka bon a ka bon ka taa se hakɛ dɔ la fo dan t'a la wa n'a ka dɔgɔ fana a bɛ dɔgɔya fo ka taa se hakɛ dɔ dan t'a la wa a dilannen don k'a sigi sigi ɲɔgɔn sanfɛ ayi ne an hakili t'o ye c'est-à-dire dɔ ye nin dilan ka bɛn nin ma an t'a kun dɔn dɛ mais an kɔni ka laɲini an ka ɲinini kɔnɔ an taara a sɔrɔ nin bɛ yen c'est-à-dire an ye fɛn fɛn ɲini i bɛ taa sɔrɔ a bɛ yen kɔrɔ i y'a ye o i m'a ye a bɛ yen kɔrɔ bon ɲininkali ninnu caman de y'a to vraiment ne donna a ma diya n'o tɛ moi je suis ingénieur agronome o ye science ye ingénieur de bâtiment o ye science ye donc ne et puis ka san 3 kɛ labo fana kɔnɔ n bɛ ɲinini na mais ne donna a ma diya la n'o le ka ne to irusula ne ka ala ko kuma n bon ten kosɛbɛ hali n tɛ seli n kɔni dan bɛ ala la parce que n bɛ labo kɔnɔ n bɛ ka taa kabako mun ye n b'a dɔn ko vraiment nin tɛ se ka k'a yɛrɛ ma mais ne yɛrɛ ka ɲɛsin seli ma hali n nalen ka bɔ Moscou n fa ni n ba ɲɛsira ne tun bɛ seli mais n bɛ ka min yɛrɛ ye n ma dankɛnɛya fiyewu mais sisan ne tɛ seli bilen ko n bɛ mɔgɔ siran mɔgɔ ye ne bɛ seli ko vraiment n bɛ ka min mɛn amadiya da nin n'anw ka anw scientifique ninnu nin y'anw ka ɲinini yɛrɛ an bɛ ka min o de ye mais an tun t'a dɔn an b'a ɲɛfɔ cogo min na
an t'a dɔn a bɛ na cogo jumɛn a bɛ kɛ cogo jumɛn an t'a dɔn kuma in kɔni ne bɛ aw fo ne tɛna kuma in gɛn نعرة تكبير الله أكبر نعرة تكبير الله أكبر إسلام أحمدية زندابا نعرة تكبير الله أكبر. donc vraiment impression bɛ ne la vraiment c'est une bonne impression c'est une bonne impression hali n y'a fɔ n ko n t'a fɛ ka kuma parce que n'i bɛ kuma il faut i k'a labɛn nin improvisation min filɛ nin ye n bɛ yafa de ɲini i bɛ yafa ɲini parce que n'i bɛ kuma jama ɲɛna mɔgɔ bɛ taa se mɔgɔ bayirika la n'i bɛ kuma i kan k'a dɔn i kan ka min fɔ i kana kuma i kunfɛ o de y'a to anw man ka kuma labɛn hali k'a yira an tɔɲɔgɔnw la est ce que ne bɛna nin fɔ jama in na est ce que nin jama na est ce que a tɛna don dɔ gasi la donc ne kɔni ye kuma min fɔ nin bɔra ne yɛrɛ dusukun na a ma labɛn dɛ nin bɔra n dusukun na k'a fɔ donc kɔni bɛ yafa ɲini ala ka ni ɲɔgɔn caman yira aw ni anw na ne kun nana ni hamina mun ye ni o ɲɛnabɔra sɔrɔ n b'a ɲini ala fɛ ala ka bɛɛ haminako fana nɔgɔya ten parce que i b'a dɔn bɛɛ n'a haminako dɔ nana voilà n bɛ bɔ kuma la ka tɔ to bɔ ni ka salamu نعرة تكبير الله أكبر محمد المصطفى صلى الله عليه إسلام وسلم أحمدية زندابا نعرة تكبير الله أكبر. أيوة واتي لبا ونسا إن شاء الله وابيني الأستاذ ألسان كرفة أكنا بلما منوني على يويلي سا تمنين كنا ولا ما مسامي كنا فكنا سي جلسة ما أكنا ولو دندك دو كرنجرلنجا كأولو بسم الله الأستاذ أحمد حسن كري نعرة تكبير محمد المصطفى السلام عليكم أقوم لير سلاك بامنا تون تقول جونا جونا كسلا كوفة لاجي بويا كوليبالي جيجيني كوفنا في إلو بولي سيزنغارا olu bara isa kulibali ale be bo ya ngula ani moktar samake o be bo abdoulaye wore ani seni jara ka bo ngaba koros olu be bo sezana garala kayi marala mutaga dambele musa sidibe magara samake kajatu tarawre fana ka o fe ino anga president o balima che lasina bakongo dumaka o fana fe kulukuro marala no la suli bari Bamako fana an ka cɛkɔrɔba Seku Balo ani dɔgɔtuma kura fana an ka ustaz karamɔgɔcɛ Isa Jara ani an ka ustaz yɛrɛ woloba min ye Rokiya Tarawele. u ka kalifa minnu ɲina a ye o de kalan ta o kumana an ka labana bina dugawu kɛ u bɛɛ lajɛlen نعرة تكبير محمد المصطفى خلافة أحمدية نعرة تكبير. On va faire une prière silence. Tous les membres qui sont décédés pendant toute l'année, parce que depuis 2019, on n'a pas eu Jalsa. Mais après 3 ans, on est en train d'organiser Jalsa. Imam Mahdi l'Islam, il a dit que dans le Jalsa, on peut citer les noms, les gens qui sont décédés dans toute l'année, et puis on peut faire une prière pour eux. Inch'Allah, aujourd'hui, on a cité quelques noms, mais il y a beaucoup de membres qu'on n'a pas cités, mais on va faire une prière silence pour tous les membres qui sont décédés. Assalamu alaikum warahmatullah. Ko mena dugaw ke sisan ka mena jalsa tɛmɛni fo kana se sisan ma maa minnu fatula ahmadenya kɔnɔ k'an bɛna dugawu kɛ olu de ye a ko tiɲɛ don ko tɔgɔ dɔw fɔra sisan k'o ye tɔgɔ minnu sɔrɔla ye a ko ka da kan imam mahdi alayhi salam k'a ko n'an nana jalsa la maa minnu fatula san kɔnɔ ka bɔ jalsa dɔ in na ka na se jalsa min bɛ sen na ko k'olu tɔgɔ di ka dugawu kɛ u ye a ko ale b'a kalama k'a fɔ tiɲɛna tɔgɔ minnu fɔla nin ye ko bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko nin t'a bɛɛ k'o la tɔgɔ minnu fɔra o tɔgɔ minnu ma fɔ o k'an bɛna dugawu min kɛ sisan maa o maa fatula k'a minɛ jalsa tɛmɛni fo kana se sisan ma ahmadenya kɔnɔ ko dugawu in bɛ kɛ a bɛɛ de ye hali n'u tɔgɔ ma fɔ o la k'an bɛna jɛ ka o dugawu de kɛ sisan.
bismillah bɛɛ ka jɛ ka dugawu kɛ amin ala k'o hinɛ ayiwa wula in na a tɔgɔ di jalisa tile filanan a sigili wula in na ta kun bi cɛni kan inshallah taala o kuma bɛɛ ka taa labɛn kɛ fitiri ani safo o seli o kama inshallah